kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Amadu Konare a bɛ jamana kunnafoni de maana nka kunnafoni in sɛbɛnbaw o ye dabaji karamɔgɔw ye ani sɛbɛnfura dungew olu de bɛ wuli ka jɔ kɛ suko ni dugusɛjɛ cɛ anw da y'a a nana masumalen sɛbɛnnen kɔfɛ ni k'a yɛlɛma bamanankan na Amadu Konare i k'a dɔn ni kuma jugu fɔra kuma ɲuman mana fɔ anw dɛ sɛbɛnnikɛlaw de ka baara don Amadu Konare i k'a dɔn wala an bɛna a dan sen kan min ye nɛgɛw kɛrɛfɛ a tɔ ye Mamutu mun ye Kamara cɛnizurunin don nga min ye nɛgɛ ye a y'o sɛbɛ kɔrɔ dɔn Amadu Konare e ne fila tɛngunen bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ min ye kunnafoni ye k'a yanga sisan Mamutu ni miye maa min bila fali galangala ɲimini la kɔngɔtɔ sisogo bi pisa ni siga t'o la cogo bɛ di bi Amadu Konare fali bugɔli ye tiɲɛ ye nka k'i dabira la k'a kin i b'a sɔrɔ a y'a damata ko kɛ kabako Amadu Konare n bɛ n bolo bugɔ ni ka du a don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula Amadu Konare sɛbɛnni kɛbaa to a de ko Laya Jara ko a ko i k'a dɔn gouvernement de transition n'o ye cɛmancɛ fanga ye a bɛ yɛlɛma Amadu Konare o siga kɔni ka di minɛ kuma fɔra Amadu Konare jamanakuntigi min ye bandaw ye ani Mutariwani bɛɛ n'a kan k'a fɔ min kɔni ye cɛmancɛ fanga yɛlɛmani waati sera sabula bandaw ko ale bɛna fanga na don min Mutariwani bɛna fanga na don min u bɛn n'a ka jamana ni k'a tile bɔdaw ani kalasira fɛn o fɛn bɛ yen a ka sigi sen kan ni k'a bɛɛ lajɛlen dilan bandaw i k'a dɔn a ka kɔrɔfɔ in b'a dusukun na sabula kuma in bɔra da i k'a dɔn cɛmancɛ fanga sigi furadama sen kan i k'a dɔn majɛ caman bɛ yen politikimaaw diminen don i k'a dɔn bololabaarakɛlamaw diminen don maa caman bɛ kolokala kuma i k'a dɔn ale kuma tiɲɛnen kan k'a fɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn bandaw y'a jira k'a fɔ kɔrɔtɔ ko tɛ fɛn bɛɛ n'a waati kɛlɛ in jubaju ye gouvernement ye tiɲɛ don maa dɔw ni bɔra a la i k'a dɔn jɔyɔrɔ dun bɛɛ sabula politique kuma tɛ kɛ abada politikimaaw kɔ ayi taabolo dɔw bɛ yen o ti ɲɛ abada f'i k'a tigiw yɛrɛ wele k'u bolo don baara la o min ni dɔw ɲɛna k'u kɛn bɛ kɛrɛfɛden ye walima u bolo bɔlen don a la kɔrɔtɔ bɛna ni sarajugujɛ ye a k'i k'a dɔn waati dɔ sera sa gouvernement in kɔni o bɛna fali min ye Mutariwani a y'a jira k'a fɔ o t'ale yɛrɛ fana tɔɔrɔ koyi sabula i k'a dɔn jamana jɔli ani jamana ɲɛtaa bɛɛ lajɛlen kale k'a don o tuma an bɛ don minɛ ko bi gouvernement in kɔni mɛn o mɛn i k'a dɔn dɔw yɛrɛ ko a tɛ don a kun kelen bɔ i k'a dɔn min ye gouvernement u bɛna yɛlɛmaba don a la o yɛlɛmani in kun dun tɛ juguya ye koyi a kun de ye ka welewele da kɛ minnu ɲɛna k'u ni kan ka don a la u kan ka wele fɔn fɔn n'a baara kɛli ka kan i k'a dɔn wele bɛna bɛɛ lajɛlen ma ayiwa min ye gouvernement kura ye o ka se ka don a la sɛbɛnnikɛla ko n'o kɛra jamana bɛ fɛn min nɔfɛ o de ye basigi i k'a dɔn ani jamana yɛrɛ dilali ani jamana ɲɛtaa bɛɛ lajɛlen k'o kelen don n'o dun ye tiɲɛ ye o man ka don gɛlɛya la min ye cɛmancɛ fanga ye bandaw y'a jira k'a fɔ ale y'a fɔ wa a n'a kɛ min bɛ kɛ sababu ye maliden bɛɛ lajɛlen min kɔni ye fanba ye bɛɛ lajɛlen da ka don ko la i k'a dɔn min bɛ se k'a to bɛn ni kelenya bɛ sinsin nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula karamɔgɔ daba tun kɔnɔ ne bɛ n tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn le pays min ye Ibrahima Gindo nin y'a ka sɛbɛn ye Ibrahima ko i k'a dɔn awa dankɔrɔba ale taari ɲɔngɔnma n'i y'a kofɔ i bɛ IRD kofɔ honorable Soumaïla Cissé ala ma hinɛ n'a la i k'a dɔn politiki ko bunakun kan ko jɔnni bɛ se k'a fɔ Soumaïla tun tɛ cɛba ye Mali kɔnɔ politiki ale gun kan na sɛbɛnnikɛla ko ala mana min kɛ o de ka ɲi a ko min ye k'a dɔn Soumaïla bɛ tun bɛ tɔ min ɲɛma n'o ye URD Soumaïla kɔni danyana URD yɛrɛ kɔ a bɛna kɛ cogo di maa caman de b'a la ka hami fɛn min na o de ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na i ko bi i k'a dɔn ɲininkali ninnu b'a la ka jaabi dɔɔni min bɛ tali kɛ i k'a dɔn URD ɲɛmaa bakɔrɔ Soumaïla Cissé a ka ja Mali fanga sinamatɔ ɲɛmaa tun don ala kɔni ka wele nana se ale ma o nka an bɛ don min na i ko bi URD tɔ bɛna kɛ cogo di bɛnna jumɛn min na ta a bɔra k'a fɔ Soumaïla danyali ni sisan cɛ awa URD tɔndenw a n'a maa ɲɛmaw karamɔgɔ daba tunkara u bɛɛ lajɛlen tun bɛ saga bonda la min ye tile damadɔni tile caman yɛrɛ tɛmɛnen kɔ u ka ɲɛmaa danga min bɛ yen sa n'o ye professeur Saliku Sanɔgɔ ale kɔni y'a kanu ani tɔ maa tɔw karamɔgɔ daba tunkara ni ka wele bila tɔndenw ma i k'a dɔn ni ka jɛrɛ sigi jɛrɛ min na u bɛna kuma tɔ ale kɔnɔ ko tɔw kan sɛbɛnnikɛla ko awa a ka kumaw kɔnɔna la a ko i k'a dɔn san 2020 sa 2020 i jɔ 2020 san
sa 2020 nse ngina ngwa jona sa 2020 Saligu ko karamɔgɔ daba tungara a ko ni kɛra sangolenba ye ni ma a kɛra sangolenba ye diɲɛ bolo a kɛra sangolenba ye malidenw bolo nka bolo fa bɛ IRD ale tɔndenw ta kan sabula min bɛ tali kɛ u ka awa tɔ yɛrɛ ɲɛmaaba Sumayila Sise ale kɔni awa salula jugu kɔni fɛ n'o ye daana jugu wale tigilamaw ye wa ka fara o kan tɔ yɛrɛ kɔnɔma caman bɛ olu ni minɛn'u la i k'a dɔn sa 2020 ale kɔnɔna la ka fara nin bɛɛ lajɛlenlen kan Sumayila ye waati min kɛ i k'a dɔn juguw bolo cini ni wagasili kɛra kɔrɔ ni tile bi ban ni kɛɲɛka waasa Sumayila bɛ se ka labila cogo min na Sumayila labilala o kɛra nisɔndiyakoba ye min ye kalo 2 o kɔfɛ a daba ma ale ka wele sera o Sumayila kelen ma a ko i k'a dɔn gɛlɛya tɔ a sɛbɛkɔrɔ juguyara nka Ala mana min kɛ ale ti jalaki bɛɛ lajɛlen de bɛ limaniya ɲini a y'o taasibilaw sɛbɛkɔrɔ kɛ tɔ bɛɛ lajɛlen cɔ a la ni ka ɲɛsin i k'a dɔn Sumayila a n'a ka denbayaw ma a ko o kɔfɛ u donna baabuw kɔnɔ min ye professeur Saligu Sanogo a y'a jira k'a fɔ awa Sumayila tun ye cɛba ye Sumayila ye san hakɛ min kɛ i k'a dɔn tɔ ni politiki baaraw yiriwalila jamana kɔnɔ a ko a ma dogo maa si la Sumayila y'i sen don k'i bolo don Ala ma se ka jamana ɲɛmaaya nɔgɔya ye nka o bɛɛ n'a ta Sumayila ma kɛ maa ye maa min y'a ɲini jamana ka ci k'a sabu kɛ ko ale ma jɔyɔrɔ sɔrɔ Sumayila y'o hakilina n'o kuntilenna mun da Saligu Sanogo ko kɔrɔ kun ye ɲɛmajɔ ye wa kami yɛrɛ de b'a ɲɛma tɔ filɛ olu mun ye i k'a dɔn Sumayila kɔ ye tɔ kɔnɔ olu de bɛna sira min d'a ma o ye Sumayila ye san hakɛ min kɛ politiki baara la a kun bɛ taa ni kuntilenna jɔnjɔ min ye karamɔgɔ daba tungara olu de bɛna u sen da Sumayila senna nɔ na waasa Sumayila danyalen i k'a dɔn a su a kana lanjɔgɔtɔ lahara a k'a dɔn k'a fɔ ale tun bɛ sira mun kan a y'a bila yɔrɔ min na ani maa minnu tun bɛ baara la olu bɛna ta o danɔ la wa u b'o baara hakilina tɔw lakile a ko Saligu ko u ka baaraw bɛna boli nin kan a ko maa minnu bɛ yen n'o ye tɔndenw ye a ye wele bila u ma tiɲɛ don fanga kɔni ka di nka u k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen la Sumayila danyalen kɔ a kana kɛ faga ɲini haraba ye ni ka na i k'a dɔn Sumayila su la kasi kɔ a ko ni Ala sɔnna a b'o laɲini kɛ k'a wuli tɔnden bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn wulikajɔ bila minɛn min kɔnɔ o ni IRD a tɔ bɛ se ka sinsin hali bi n'a ka bin kuntilenna minnu bɛ yen ni Sumayila y'o sira jɛ pasi u k'o sira taama waasa i k'a dɔn k'a fɔ kuntilenna tɔw bɛ maa fa o de ka ɲi kunnafoni filɛ an ye min bɔ le pays kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadu El Konare ne bolo ɲɔgɔnzɔndan o tɛ se ka misi biri nka a bɛ se ka nɔnɔ bɔ Amadu El Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma lasirɛn sɛbɛnnikɛbaa de ye Dugufana Keyita Dugufana Keyita ko a ko cɛw tɛ kelen ye ayi tilew tɛ kelen ye maanifin yɛrɛ tɛ kelen ye fiyewu Amadu El Konare mɔgɔw kana feere ɲɔgɔn zɔngɔn na ayi n'a sɔrɔla URD ale bɛ wuli ka jɔ la Sumayila salen kɔfɛ ka se ka ɲɛnamaya ka sinsin Amadu El Konare k'a dɔn Ibrim Boubacar Keyita balolen bɛ laji min ye RPM ye o b'a ka daakolon di k'a filenkolon di a k'i k'a dɔn diɲɛ dɔw bɛ n'a dugujɛka ni politiki tɔn bɛ yen min ɲaninen bɛ min sɛgɛnnen don o ye RPM ye bi a ko fanga bɔsiriw la o kɛra min ye BK ye o min kun y'u ka ɲɛmaa ye o gɛnna awa ni ka bɔ fanga na Amadu El Konare yanni BK ka gɛn ka bɔ fanga na RPM kun bɛ lonbo lanba la sabula min ye gɛlɛya caman ye o de bɛ tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ a ɲɛmaaso yɛrɛ i k'a dɔn gɛlɛya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ jubaju ye dankɔrɔba yɛrɛ min ye Ibrim Boubacar Keyita a ma tɔn in jate a ma hinɛ tɔn in na a ma sɔn ka tɔn in golo don ni k'a jilaja Amadu El Konare fo ka tɔ ta yɛrɛma u yɛrɛ dama nana bila ɲɔgɔn na dɔɔni fo ka taa tɔn in da koloti k'a filenkolon di Amadu El Konare an bɛ don min na ko bi maa si t'a dɔn RPM bɛna kɛ min ye sɛbɛnnikɛla ko a ko RPM daakolon jɛra kabini BK yɛrɛ bɛ fanga na maa dɔw bɛ yen ale yɛrɛ n'olu kun ye ɲɔgɔn d'a ma ɲɔgɔn ye u gɛrɛlen don a la maa koloma caman de bɛ yen min bilala kɔfɛ k'olu buru jafu k'olu kɛ maafu ye Amadu El Konare o damada dimi de nana i k'a dɔn ɲɛmaa banna maa si se ka kuma bɛɛ da dennen don nka bɛɛ ta b'i kɔnɔ a ko a daakolondi kuma de sera a ko waati kɛra Musa Temini denmisɛnnin don a kolo ka gɛlɛn i k'a dɔn Musa Temini ni awɔ jamanakuntigi yɛrɛ denkɛ Karimu Keyita olu de tun bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ Amadu El Konare k'a dɔn maa caman y'a jira k'a fɔ Musa Temini ka sanayɛlɛ ani k'a kolo gɛlɛya Karimu ni dalen don a kan o jamanakuntigi tɛ se ka fɛn bɔ a den yɛrɛ ta la o de nana kɛ sababu ye sa hali maa koloma minnu bɛ yen ni tɔn yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ninnu de kan ka bila nin yɔrɔ in na Amadu El Konare a ma k'o kɛcogo la o nana ni dimi caman ye tɔnden caman dadennen don nka u ni tiɲɛ bɛ fɔ k'a fɔ k'a to ten Assemblée nationale bulonba o sigi ko a ko i k'a dɔn u nana ni tiɲɛni tɔ ye jigi dalen kun don cɛ kelen kan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a ka tɔn kɔnɔ k'a fɔ o de kolo ka gɛlɛn n'o bilala ko in kɔni ɲɛmaaya la a bɛ kɛ sababu ɲuman ye tɔn yɛrɛ ma i k'a dɔn ayiwa min ye ayiwa fanakaw ka den Joyila Baninkɔkaw ka den
model konare o min ngolu kala la ko nimbo ala ye ma chama de ni tinya parti kono halu ma se ka kuma o amodel konare na manye ka fo fe be dafrila seti jonji o bele jele ni kono ko boka dakena ka akwami dum na ko bi Musa Tembili ka yeleli ka ke Assemblée nationale président o ye ma chama de dimi RPM yere kono fo akere sababu ye do yere kono gu ko do kula amodel konare e ka do wuli ka jon ni jetemino ya jira min nya halifa masigu minu ngumbe ke ministre sugu na nonaw amodel konare mawo mabe ni be ka kuma suru nyu ana ka fiye tonde nyi amodel konare ka do iti nya soro ako nya soro balia de nana ni dibi baye e ka do min nya RPM kono nay jara suba min nya do la ka u ka jara suba yi sebani kala ko jara suba yi maku amapuma amma keleke nga ya toro fo ka se adara sabula e ka do ye molata ka segere ninga lagushi ta ka segere amodel konare ali dugu nye cheye min ji jelembe kosobe e ka do RPM kono wuli ka jo kara yoro wo yoro no ye debite sigi ako jara suba ay mbugo do bela jele hali kunga doma e ka do ale de kunga ken nganayi Assemblée nationale président sebani kala ko kebalia ka ta se nginyi nga ma mi nye wuli ka joke ka chesirike bo kare treta yo lamoloya o ye bo kare treta lamoloya e ka do ka choroba ninga tenetye ka fenja amanda ka segere aberata RPM ka balo ka se bima bo kare treta joro mimbala ka bo hali be ka tai sebani kala ko akika don aywa mi nye nganayi o debi magwa ke twatigi akunote mi nye ni ngo minu nye RPM soro ni alama faranga ni mbeke sababu jugu bade sabula ibe ka bini ka bo fangala hali bina ka bi dinga ba mi me mo ni nyanje ka do bele jele bi toy kono ajobila wallahi no do na si Allah ni nguye sebanye anye mi dalo ka bo sirani kono akaya toro fo ka se adara sabula ikaru ye molata ka segere ninga lagushi ta ka segere amondol konare ali dugu nye cheye min ji jelembe kosobe ikado RPM kono wuli ka jo kara yoro wo yoro no ye debite sigi ako jara suba ay mbugo do bela jele hali kunga doma ikado ale de kunga ken nganayi Assemblée nationale président sebane kala ko kebalia ka ta se nginyi nga ma mi nye wuli ka joke ka chesirike bo kare treta yo lamoloya o ye bo kare treta lamoloya ikado ka choroba ninga tenetye ka fenja amanda ka segere aberata RPM ka balo ka se bima bo kare treta joro mimbala ka bo hali be ka tai sebane kala ko akika don aywa min nye nganayi o debi magwa ke twatigi akunote min nye ni ngo minu nye RPM soro ni alama faranga ni mbeke sababu jugu bade sabula ibe ka bini ka bo fangala hali bina ka bi dinga ba mi me mo ni nyanje ka do bele jele bi toy kono ajobila wallahi no do na si Allah ni nguye sebanye anye mi dalo ka bo sirani kono aka bi bolla anaga leso yuma de jekulu wara ka sigi jekulu mi me na abge sababu ye ka benga sebe la wale yali bara ukoloshi ko de ma comité de suivi de l'accord bakuru bala kwa ma seza akoi ka do awa wati ni seza mo olu de binywana jege benga mi me na tige no blara are ko be danga jena me ni me bala kake me kai me mai ika do bo kuma de mana ako mi nye jere nta ko binani kelena temene ko kunya boloda ka fo binani flana anga fereke anga to ke kidal wasa ka sementia ka fo halibina ka bi kidal ye mali doye ina fo sigaso ina fo segu olu na demanda seben kala ko abulodara abi wati jamo amma se ka kewo mi nye ka do asewose paraw bi bla kula u b'a bolo kan asewo se paraw bi bla kula wa ma sɛbɛnni kala ko sa jamana faama kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita o ka fanga yɛrɛ taara ban ka sɔrɔ Seza ma se ka sigi Kidal min ɲa mɛ doni minɛ i ko bi walamisa min yɛrɛ filɛ nin ye ko i k'a dɔn awa Seza a ka jɛrɛ 42 k'a bɛ senna nin waatinin na Kidal sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko nin bɛ tali kɛ fɛn jumɛn na maa minnu bɛ yen ni olu ye a sɔrɔna doni kuma fɔbaw ye Mali ka jamana faamaw b'a la min ye Algérie b'a la diɲɛ seleke naani yɛrɛ ka jɛrɛ dokulu minnu man gɔkɔrɔ don olu bɛ a ko kɔnɔna la o kuma u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn jɛsa kunu sɔgɔma ni bi ni k'u kunda Kidali kan karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka taa jɛrɛ ta ko 42 ka t'o kɛ Kidalikaw fɛ yen sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn maɲa ni taaɲɛ jumɛn min sɔrɔ nin ko in na o ye k'a fɔ ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen samali bɛ Kidali min nɔfɛ Kidali ye Mali ye Kidali ye Azawadi ye Kidali bɛ Mali bolo a tɛ Mali bolo a ko i k'a dɔn ka se ka taa Mali cɔla kuma maana Kidali dugu kɔnɔ maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'o ye Kidalikadenw ye a kɛ olu yɛrɛ ɲɛna ye tɛrɛmɛliw ka taa boloda mun man ɲi mun bɛ ɲɛ mun tɛ ɲɛ i k'a dɔn k'a nafa ka bon kosɛbɛ
bɛnga sɛbɛ lawalila kuma minnu fɔra maa min hakili b'a la bandaw bɛ kalikasiyɛn boloda don min a y'a jira k'a fɔ bɛnga o bɛnga bɛ yen ni Mali y'o tigɛ nɔ bila ni a ka jɛrɛ jɛkulu ye walima ni diɲɛ jamana wɛrɛ minnu ye ko i k'a dɔn cɛmancɛrɔ fanga olu minnu nalen fanga la karamɔgɔ Daba Tunkara u bɛ bɛnga nin bɛɛ lajɛlen waleya min bɛ tali kɛ accord d'Alger la a ko i k'a dɔn samasumali dɔɔni b'o nɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'olu de bɛna a sariya tiɲɛ wa olu tɛna n'a tiɲɛ dɛ ni yɛlɛma bi don a la bɛnga minnu b'a kɔnɔ k'a fɔ maa minnu bolo donna bɛnga tigɛ nɔ bilali la aw de bɛ sigi bolo min ye si don o de bɛ si bɔ awa i k'a dɔn n'o bɛ kɛ o fana na kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna nka k'a fɔ de Mali gouvernement yɛrɛ de bɛ se ka na ten k'a fɔ wa accord filɛ nin ye anw de fɛ k'an sen da kan k'a cɔngɔ a ko k'o ti Mali yɛrɛ kunkɔrɔ ta min Mali kunkɔrɔ ta bɛnga min bɛ yen n'o layidu taara diɲɛma ɲɛna fɛɛrɛ ka kɛ i k'a dɔn o ka lawaleya ni majɛ minnu b'a la o ka kɛ sigikafɔ ye ni k'o tɛrɛmɛ kokura wa o n'a kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna kɛnɛkan caraki la sɛbɛnnikɛla ko bandaw ye nin kuma ninnu fɔ a sigi waati ni ma ya k'a fɔ o baaraw bɛ sen na bɛnga lawaleyali ko kuma kɛli gɛlɛyaba ye tun a ka kan waati ni waati jɛrɛ minnu bɛ kɛ majɛ minnu bɛ kɛ ani n'u b'a fɛ yɛlɛma kuraw ka don a la o kumaw de ka maana kɔnɔ waasa bɛnga a ka kana kɛ bɛnga fankɛlɛmako ye bɛɛ lajɛlen da ka don o bɛngaw na sɛbɛnnikɛla ko Mali minisiri dɔw kɔni dara Kidali jango min ɲɛsinnen don tigɛdi ɲɔgɔnma ni malidenw galazoni ma ɲɔgɔn na n'o ye ministre de la réconciliation ani faama wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu daba ko la a k'u bɛɛ lajɛlen bɛ Kidali an bɛ waati min na i ko sisan min ma bɔ o ko fana na o n'a k'a ta kibaruya kura ye min ye k'a dɔn info matin sɔgɔmada in na kunnafoni ale de y'a sɛbɛn Amadou Konare jiri ngɔmɔ dɔ tɛ ka nɔrɔ jiri la ayi Amadou Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirène sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Dugufana Keyita Dugufana Keyita ko a ko minisiri min n'a bɛ kɛnɛya kunna i k'a dɔn wa ni muso in bɛ hinɛ wa min ye sariya yɛrɛ taamali ye i k'a dɔn o ka kɛ ni ka tɛngu o de ɲɔgɔn dɛ Amadou Konare a ko mun de kɛra yalima awa dɔgɔtɔrɔso min n'u k'a ma pɔnze dɔgɔtɔrɔso o ɲɛmaaba a b'a fɛ ka minisiri kan sɔsɔ wa ɲininkali tun bɛ bɛn ɲɛmatɔ Amadou Konare a ko i k'a dɔn awa cakɛda dɔ bɛ yen u k'a ma ko Hector Sarr o ye cakɛda ye i k'a dɔn min kelen bɛ ka mɔɔw ta n'o olu de bɛ pɔnze dɔgɔtɔrɔso i k'a dɔn ni ka a lasaniya min ye bintuw ye k'olu di ka filɛriw labɛn i k'a dɔn awa kamalen bɛ baara la ani pɔnze a bɛ waati jan bɔ Amadou Konare nka i k'a dɔn a bɛ waati nin bɔ ɲɛmaaba n'o ye DG yɛrɛ ye i k'a dɔn min ye Hector Sarr i k'a dɔn a ɲɛmaa fatura a fatulen min kɛ baarakɛla minnu bɛ pɔnze n'olu b'ale ka bolo kan Amadou Konare a bɛ ne ka kalo 3 bɔ i k'a dɔn u ka sara o nana dulon sara dulonnen sabula ɲɛmaa min bɛ wariko ni fɛnw ɲɛnabɔ contrat b'ale de bolo contrat b'ale ni pɔnze de cɛ n'ale fatura awa i k'a dɔn k'o bi banamini yanni ko ɲɛ ka sɔrɔ sa maa ninnu kɔni ka sara dulonnen don a bɛ ne ka maa 145 bɔ Amadou Konare k'a dɔn jardin dilanlaw b'a la yɔrɔ kulaw b'a la yɔrɔ furannaw b'a la Amadou Konare olu ka sara a ko maakɔrɔba dɔ b'a la se foyi t'olu ye u bɛ fɛn ni min sɔrɔ nin na Amadou Konare i k'a dɔn ko dulonnen don u yɛrɛ bɛ ŋunumunganama na sa min kɔni bɛ se k'a to u ka hakɛ u ka se ka d'u ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ɲɛmaa min n'o tun b'u bolo n'o ye Hector Sarr i k'a dɔn u fatura k'o to balola don kelen da kelen u ka sara ma bala fewu saraw kɔni u balani kɔni a na kɛ sɛbɛnfuraw doncogo a n'a wulicogo nka wariko mana don fɛn o fɛn la i yɛrɛ kɔfɛ Amadou Konare ɲɛ sɔrɔ man di a ko min ye minisiri ye i k'a dɔn don dɔ la a ye wuli ka jɔ boloda ni ka bali ka taa pɔnze k'a bɛ taa yɔrɔw larouver ka yɔrɔw lajɛ Amadou Konare k'a dɔn a sina ka taa bɔ awa nin kuma koloma in ka ten i k'a dɔn a jɔlen muso min don a bɛ hinɛ dɔgɔtɔrɔ fangasi bi a kamana ganna fo k'a fɔ k'a to ten nin baaliku minnu bɛ yan n'u bɛ nin baara in na k'a fɔ u dun ye baara kɛ u ka sara ma d'u ma o yɔrɔ bɛɛ a ye directeur général wele min ye pɔnze directeur ye a k'o ma fɛɛrɛ kɛ joona ninnu ka kalo sara a ka ta ka d'u ma a y'a bɛɛ ɲɛɲini o ni fɛn o fɛn ka kan a y'u ka wari d'u ma sɛbɛnnikɛla ko minisiri tɛ se ka nin kuma f'i ye ko i bolo b'a to m'o dilan hali bi n'a ka bi min ye directeur ye pɔnze directeur ye a bolo ma dalen bɛ mun kan ninnu ka wari sɔrɔ n tɛ dɛ o tuma dɔgɔtɔrɔ fangasi bɛ n'a ta kalama i k'a dɔn a ka pɔnze directeur wele mɔgɔw ka wari ma sɔrɔ a ko cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen o ka nin tilala dalakan bɛɛ la sabula ale ye yɔrɔ jɔsila ani yɔrɔ furanna a bɛ balo fɛnnin min na o ye nin de ye kalo 3 fɛn sɔrɔ t'a bolo a ko i k'a dɔn a gɛlɛyara o tuma min ye kangadaka ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ la k'a ɲɛsin pɔnze directeur ma minisiri ye min fɔ a ye n'a ma kɛ wa anw ye nafiw ye an bɛ taa fɔ minisiri n'a ma kɛ dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ka bɔ sirani kɔnɔ a ka bi bɔli la
Amadou El Konare ne mbala cogo bedi karamɔgɔ da b'a tun kunnafoni sɛbɛ Nouvelle Horizon Mahamani Touré ni y'a ka sɛbɛn ye Mahamani ko an ka taa Buguni dɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲamanakaw ka Bakari cogo la a ko i k'a dɔn hali n'a ma yira k'a fɔ san kelen bɔɲango a bɛ kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ wa ko a ko nin kɛra Buguni chambre ɲɛmaa ye ni k'a to kaso la babi ɲamana Bakari kɔni ne kɔni t'a dɔn dalu fɔ wa b'a bolo ka e kɔni n'a fɔ k'i bɛ dɔ fɔ a bɛnkɛ fa ayi ne t'i fɛn fɔ a ma c'est à dire que cɛ bɛ kaso la député voté kɛra a kɛra député a ka di maaw ye di fonisere de tun don hali bi o de don e ko n'adumati même biɛlɛ la Bakari dun ma na a bɛ gan dɛ sangele i bɛ kaso la kɔnɔw bɛ pan i tɛ min kala ma m'o f'i ye Bakari ye ɲumanya k'a kɛrɛfɛ maa caman a y'o kɛ nka Bakari bɛ kaso la olu dɔw bɛ fɛ tun k'a kɛ u ka marabolo chambre ɲɛmɔgɔ ye k'u bɛna Bakari jɔyɔrɔ ta ayiwa naam a tɛ diya koyi a ma dab'o kama sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Bakari cogo la a ko nin bɛ kaso la a bɛ san kelen bɔɲango bɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ fiɲɛjugu dɔ cira o fiɲɛjugu min kɛra sababu ye ni ka sin ka bali de ka Bakari coya can sefa wari miliyari caman i k'a dɔn k'a fɔ k'a y'o salo min ye sɛnɛkɛlaw ka kɔɔriw ale tɔnɔ n'u k'a ma ko yirisuruni sɛbɛnnikɛla ko ni nkalon dara maa na min ni can bɔ mɛ i ko woro n'a fiyɛrɛ hali n'i y'a sɔrɔ i k'a dɔn n'i da mi yɛrɛ la k'i jɛmɛ ni kiri kɔni ma tigɛ k'a fɛsɛfɛsɛ ni k'i lajɛya karamɔgɔ daba tunkara i cɔrɔ nɔrɔkɔlen bi to maa don ka di kaso la ni bɔli ye Bakari cogo la san kelen bɔɲango a n'a ka se n'a ka dalu bɛɛ hali bi n'a ka bi a ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye hali n'i y'a sɔrɔ fanga dafirilen kɔ a kɛra sababu ye Bakari cogo la kun labilala a taara a ka denbaya la nka a ma tɛmɛ i k'a dɔn lɛrɛ damadɔ kan kiri tigilamanw wulila u y'a salo kokura ni ka na n'a ye k'a dɔn kaso la sɛbɛnnikɛla ko min ye chambre yɛlɛmali baara olu bɛ senna marabolo bɛɛ lajɛlen b'i ta kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ i ka awa filajɛ n'o ye jajɛba ale kɔni kɛra tako kelen ye a nɔ la marabolo la ɲɔnɔ Amadou Jaje Bakari Jaje Umaru Jaje Seydina Jaje ba Seydi Ba an ye se ka taa bɔ ɲɔnɔ sa o an bɛ ka kɔrɔ o Jaje Ba a denkɛ fɔlɔ bɛ yen a ka afɔ Galo Mamadu Ba ni min sera Jaje kɔnɔ du mana ja Mamadu b'o f'i ye naam o tuma karamɔgɔ ka bana wulila Hamadi Ba naam sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Bakari cogo la a ka marabolo n'o ye Buguni ye Bugunikaw fana u y'u ka chambre u y'a bolo kɔrɔta kɛ a ko i k'a dɔn wa Buguninga de bani mɔnɔ cɛ kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ Bakari bɛ wo Bakari tɛ yen ka Bakari kɔni to balo la sɛnɛko kɔni na olu tɛna maa si bila u ɲɛma ka Bakari to o de kama bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan u ka maa faama minnu ye Bakari kanubaw ye karamɔgɔ daba tunkara ni k'a suganti i k'a dɔn k'a kɛ Buguni chambre d'agriculture n'o ye sɛnɛ soba ye ale maa ɲɛmaa ye Buguni o cogoya la sɛbɛnnikɛla ko in na gɛlɛya ye fɛn min ye o ye k'a fɔ Bakari hali bi a ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ sabula a bɛ kaso la nka kiiri ma kɛ fɔlɔ k'a dɔn ni Bakari nɔ bɛ ko la n'a nɔ tɛ ko la o fana kɛlen don a ta gɛlɛyaba ye n'o tɛ Bakari ye cɛ min ye ka Bakari to kɛnɛma i k'a dɔn chambre cogoya la kalafili bolokɔrɔta ka kɛ k'a fɔ de ko hali ɲɛ tuguni ɲɛɛlɛ bi don la i k'a dɔn k'a fɔ ko o fɛn dɛ nka sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na i ko bi nin min kɛlen filɛ nin ye i k'a dɔn hali bi n'a ka bi APCAM ɲɛmaaya ko ani sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaaya lafasali yɔrɔw nin ye i k'a dɔn a dugumana de bi daminɛ ta n'i kɛra ɲɛmaa ye marabolo la o bi sɔrɔ ka na i k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ cogoya la soba la ni ka na i k'a dɔn o bolokɔrɔtaw fana kɛ sɛbɛnnikɛla ko olu tigɛlen b'a kan nin min kɔni kɛlen filɛ nin ye tɔgɔmasere ye tɔgɔmasere min b'a yira k'a fɔ hali bi n'a ka bi Bakari kɔmaa minnu bɛ yen n'o ye ɲamanakaw ye olu ka danayaba b'a kan sabula député sigi tɛmɛnen la i k'a dɔn ka Bakari to kaso kelen la maaw de ye kala ta Bakari ye fo ka Bakari kɛ député ye jaabi kunfɔlɔ minnu bɔra nka min ye magosa manasa ale kɔni nana sa a n'u ka dulokiba ninnu olu donna cour constitutionnelle Guinée soni na jaabi minnu bɔra o kɔni ye Bakari ka sebaaya fana daraki k'a yira k'a fɔ ko ɲaami dɔw b'o kow la o kɛra sababu ye ni k'a ka députéya tiɲɛ o kolobo kalaba minnu jateminɛ na i k'a dɔn k'a fɔ kalafili la o de kɛra sababu ye ni ka tabla foroba mugu la min yɛrɛ la jamanakuntigi yɛrɛ gɛnna sɛbɛnnikɛla ko nka Bakari kɔni talen min filɛ nin ye o jigi b'a kan k'a fɔ chambre ɲɛmaaya ko ni sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaaya hali Mali yɛrɛ cogoya la ko Bakari jɔnyɔrɔ n'a ye ngolo fiyɛ a kana bali maa na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bidon bɔ Amadou El Konare a ye jɔ an ka sama i b'a sɔrɔ a balana
n'an bɔra sɛnɛkɛlaw ka kɛnɛ kan an bɛ taa juraw ka kɛnɛ kan u k'o de ma chambre de commerce et d'industrie du Mali sanni feere kɛbaw usine tigiw Bouakari min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye olu fana ka bureau sigi a dabɔlen don fo ni ko wɛrɛ kɛra sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira fo ni ko wɛrɛ kɛra walima ni Ala yɛrɛ de ko a bɛ yɛlɛma n'o tɛ chambre de commerce président Yusufu Bajili i k'a dɔn kala tura a kan a ko yanni bi ka se Yusufu Bajili ko damadɔ bɛ yen o kɛra a fɛ o de ye wulikajɔ a n'a hakilinaw da ka jira ɲɔgɔn na a cakɛ ɲɔgɔn fɛn o fɛn bɛ yen ka taama ka du kan a y'a lajɛ min ye bɛn ani kelenya farafarali man ye juraw cɛla anw de bɛ sanni feere kɛ anw de jɔlen bɛ ni jamana fɛn caman ye o tuma an k'a lajɛ ka bɛn kelen kan lisi caman a bɛ na ni farafarali ye i k'a dɔn a bɛ na fɔ ɲɔgɔn kɔ ye a bɛ na ni nafolo tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni fɔra Yusufu Bacili fɛ a bɛ n'a fɔ o bɛ ne ka ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko chambre de commerce ɲɛmaaya kɔni a bɛ Yusufu Bacili ale ma da la n'a bɛ sama ani maa cɛ a ko nka min ye wulikajɔ ni cɛsuru ye ko mana gɛlɛya cogo o cogo f'i ka ɲɛɲini kɛ a ko Yusufu Bacili a y'o taama min kɛ o kɛra sababa ye yɔrɔ damadɔ bɛ yen fɔ n'a bɔr'o la n'o tɛ bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan k'a fɔ lisi kelen ka kɛ a ko nka min ye awɔ cɛsiri ani gɛlɛyamisɛnnin caman bɛɛ min ye kayikaw fɛ yen a ko i k'a dɔn gɛlɛyamisɛnnin bɛ yen gɛlɛya min bɛ yen Yusufu Bacili a kan ka wulikajɔ de boloda yan'o ko ka taa yɔrɔ jan ni ka kayi sɛgɛrɛ i k'a dɔn maa fila minnu bɛ ɲɔgɔn sama na ka t'u sigi ka kuma min bɛ se k'a to a fana bɛ kɛ lisi kelen ye nka n'a tora ten i k'a dɔn gɛlɛya laban o laban a bɛ taa wolo a la ka sababu kɛ mun ye i k'a dɔn disɔn walima a ma k'a kɛcogo la o bɛ na n'a damata gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kayikaw fɛ ani région dɔw bɛ yen lisi i k'a dɔn fila bɔ olu yɔrɔ la n'o tɛ a man jan a ko n'o fana ye bɔ yen Bacili i k'a dɔn juguyara mɛ kɛ san 13 chambre de commerce ɲɛmaaso a b'o la a ye ko caman ɲɛdɔn juguyara mɛ don a ka kegu i k'a dɔn dalu caman yɛrɛ b'a bolo fɛn o fɛn n'o bɛna kɛ sababu ye ka juraw bin walima ka juraw nagasi Yusufu Bacili a y'i pan o kunna sɛbɛnnikɛla ko a n'a ye wulikajɔ minnu kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye taamasiyɛn ɲuman ye i k'a dɔn chambre de commerce a ka so k'olu jɔ min ye awɔ région kɔnɔna ɲɛmaa minnu bɛ yen ka mobili d'u ma Amadou Konare a ko i k'a dɔn nin kɛra sababa ye sabula an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye kabini chambre de commerce ko daminɛna Yusufu Bacili a ye wulikajɔ ni baara min kɛ chambre de commerce la a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ nin bɛɛ bɛ kɛ nafa ye min bɛ tugu a nɔfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye cɛkunbaw ye a sɛmɛnen b'olu la minnu kɔni b'a sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ i k'a dɔn u ka hakilina a n'u ka nafolo la minnu t'a nɛgɛn i k'a dɔn olu caman de b'a nɔfɛ i n'a fɔ Maju Sɛnbaraw olu n'u ɲɔgɔnnaw a ko damanda kɔni y'a hakili don kosɛbɛ ni k'a kɛ kalahari a ko Febaki min ye yɛlɛma kura minnu donn'o na mɔgɔw y'o ye Amadou Konare i k'a dɔn o tɛ ko kuma ye bɛɛ ɲɛ b'o la Febaki o yɛlɛmaw i k'a dɔn ani so minnu jɔr'o la i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen y'a damata maana ye an bɛ donni min na ko bi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ayiwa wulikajɔ ye i k'a dɔn a kan ka taama o kan a ko a jigi dalen bɛ denmisɛnnin dɔ bɛ yen min ye Mahamadu Tanja ye denmisɛnnin dɔ bɛ yen min ye Bouakari ye Bouakari Tanja o ye poids lourd ba ye sanni feere kɛbaa don usinitigi don i k'a dɔn fɔlɔfɔlɔ ale n'o yɛrɛ de karila ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn ala ni bɛn ni kelenya ka sinsin a n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ min Maju Sɛnbara ka bɔ Banamba o ka girin min ye Soya Golfa a ko ka taa se commerçant ba caman bɛ yen bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnna a ta in ma sabula an ka sigi ka kuma an ka kow kɛ kelen ye gɛlɛya ka bɔ nka a kan k'i hakili to yɔrɔ min na kosɛbɛ o ye kayikaw fɛ yen gɛlɛya de bɛ yen n'a ma wulikajɔ kɛ ka kayi sɛgɛrɛ k'a bɛ yen dɔw b'a la kayi a ka ca san 20 ni kɔ ye n t'a bila jagokɛlaw yɛrɛ bɛ yen n'i ko olu nin di don a la yɔrɔ kɔni i bɛna ni kɛlɛ ye o tuma kayikaw a ka wuli ka taa kayi ka kuma fɛ u ka bɛn kelen kan ka lisi kɛ kelen nin mun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ka bɔ le combat kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tugura kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon Amadou Konare Tezara premier mɔna ka ban an k'o min o bɛ bɛn Amadou Konare i ni ce i ni baraji a bɛ fɛn fila ko fɔ Amadou Konare i k'a dɔn i ye juguman kɛ i ni ce i ni baraji Ala k'i sara Amadou Konare i ye ɲuman kɛ i ni ce i ni baraji Ala k'i sara i ni ce i ni baraji n'a fɔra bɛɛ fɛn fila de bɛ a b'o ko fɔ n bala cogo bɛ di o dafarada ye a lamina cogo de b'u bɔ ɲɔgɔn na kɛ ni maa min ma ɲuman kɛ a b'o tɔɔrɔ a b'i tɔɔrɔ i ni ce i ni baraji Tijana Hamɛ
a bɛ Gabon Libreville pas ni ce mbala cogo bɛ di karamɔgɔ daba tungura kunnafoni sɛbɛ l'indicateur de renouveau hadama Jabatɛ ni ya hadama ka sɛbɛn ye kɛlɛjula Sango ye a ko mun a ko an ka taa Kati kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana sigida min bɛ n'o ye Kati Tubana ye karamɔgɔ daba tungura k'a dugulamaw dugutigi fɔ ka taa se duguden bɛɛ ma dabu ye sunatu ye k'a sabu kɛ Tubana ye sɛnɛkɛ dugu ye nka sɛbɛkɔrɔ gulen don Kati la o de kɛ bɛ sababu ye ka dɛngɛrɛnɛ bada dugu in kan k'a sababu kɛ i k'a dɔn bi dugukolo ko la bɛɛ lajɛlen ɲɛ sisi Kati la mɔgɔ banbɛ i k'a dɔn k'a fɔ Kati n'a lamini bɔsintigi la dugukolo ko kan ale de ɲɔ sɛbɛkɔrɔ ɲamɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min ye a bɛ san caman mɔ Tubanakaw kɔni dabu ye sunatu ye k'a sababu kɛ i k'a dɔn dugukolo la baara cakɛda dɔ bɛ yen ko min ma ko société immobilière Sema SA n'olu ti mɛn ɲɔgɔn na dugukolo ko nɔfɛ min yɛrɛ kɛmɛ k'u ka cikɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen salo ni k'a bɔ o tigiya la nin waati la sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn nin ko in bɛ senna a bɛ san 10 caman bɔ min ye i k'a dɔn Tubanakaw y'u sen don u y'u bolo don karamɔgɔ daba tungara ɲɛma sɔrɔ ko la i k'a dɔn wa u bɛ kɔlɔbɔ la k'a daminɛ jamana ɲɛma minnu dɛmɛna k'a daminɛ kura minnu bɛ i k'a dɔn u bɛ tulo de la bɛɛ lajɛlen bolo o kama nin waati laban ninnu na ko kun madara dɔɔni nka i k'a dɔn haraw bilara ko la kokura sɛbɛnnikɛla ka fɔ la min ye i k'a dɔn a wa sen doni ka bolo doni Tubana dugutigilakaw sa u de diyakoyara ni ka kunnafoni di jɛrɛ sigi min na a wa dekun min b'u kan u y'a ɲɛfɔ Mali kunnafonidilaw ye u ka kunnafoni di jɛrɛ in kɛnɛ kan dugutigi yɛrɛ cɔ a la min ye dugutigi ka kankɔrɔ sigi Burama Kulubali ale de ye ɲɛfɔliba kɛ ko ninnu kan wa u kɛlen don ka jalaki bolokɔni sɛbɛkɔrɔsi Kati ale domaine na ale yɛrɛ ka bi lawalela ko min ye k'a dɔn yɔrɔ kɔni bɔsili dugumaw la ni k'a di nafolobatigiw ni fɛntigiw ma ko o kɔni ye ɲɛtigiw ni ɲɛyɛlɛ ye Kati domaine maaw fɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la maa min bɛ yen n'o ye Burama Kulubali ye n'o ye conseiller a ko i k'a dɔn olu ka sɛnɛkɛyɔrɔ min filɛ n'a minɛlen filɛ u la k'a ka ca san 100 yirika ye ale yɛrɛ min bɛ kuma la ale bɛ san 50 la nka ale bangifa o k'a dɔn olu n'u faw bɛɛ lajɛlen ye ci kɛ nin dugukolo in kan Tubana bɛ sigila a ka ca san 400 ye foro min bɛ olu bolo n'olu bɛ ci kɛ i k'a dɔn ka n'a ye tilebaguni fɛ ko sɛbɛn bɔlen o bɛɛ lajɛlen na ni k'o di i k'a dɔn maaw ma karamɔgɔ daba tungara k'a kɛlen don dabalibanko ye o de la sa u k'u y'u sen don k'u bolo don cogo ma sɔrɔ ko la k'u ye nafolo min ca nin ko in dafa a ka ca sefa wari miliyɔn 20 ye i k'a dɔn sɛnɛkɛlaw b'u ka ɲɔw feere u bɛ tamatiw feere wa a bɛɛ lajɛlen bɛ taa don ni taliba da fɛ minisiriso tɛ minisiriso ye faama tɛ faama ye i k'a dɔn u ma don yɔrɔ min na a labanna sa u taara se minisiri mun ɲɛsinnen dugukolo ko ma olu kɔni ye yamaruya di k'u ka nafolo sara nafolo min na u kɔni bɛna fɛɛrɛ kɛ ni ka yɔrɔ in kɔni kan géomètre k'a sɛbɛkɔrɔ jateminɛ o baaraw daminɛna tuma min na n'u ye daba turu o dugukolo la ko min ye cakɛda min bɛ n'o ye Sema SA maaw olu ser'o ma o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen k'a tɛ si u la cɔnjɔli u ka daba bila o kama min ye u taara ni sɛbɛn dɔ ye sɛbɛnnikɛla b'a fɔ cogo min na min kɔni ye finitigila ka polisiw ni gardiw olu bila Sema ka bila la ni ka taa i k'a dɔn kangari dasi i k'a dɔn Tubanakaw ye k'u kana maa si sen kelen ye foro ninnu na k'u bɛ délimitation gɛlɛyara tɛnɛkɛla kɔni k'a kɛ fɔ i ka foro la mais Amadu Konare n bɛ fɛn kelen f'i ye i ka so o fana ma nin ko in kɛra yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ duguden dɔ b'a janfa la n'o tɛ maa minnu bɛ Bamakɔ olu bɛ se ka wuli cogo di ka taa du kɔnɔ ka taa foro délimiter k'a fɔ nin kɛra n da ye u yɛrɛ ka dugulama dɔ walima u yɛrɛ ka den dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ janfa in ju la kabi waati jan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye u kɔni ye jalaki sɛbɛkɔrɔ bi maa dɔ kan o ye waati dɔ la gouverneur dɔ tun bɛ Kulikoro k'o kɔni ye i k'a dɔn danganiyaw di nka min ye maa dɔ bɛ yen Kati garisigɛ donna commandant dɔ la karamɔgɔ daba tungara dugukolo ko la nin commandant in sɔn a sɛbɛkɔrɔ maana na i ma taa Kati fan o fan k'a daminɛ min ye Moribabugu yanfa Kalabankoro Welesebugu fa fɛ dugukolo ko m'a fɔ Kati ka ban bɛɛ lajɛlen tun bɛ taa nin préfet in cɔ sɔrɔ a la k'a cɔ de ko Sila ko Sila in k'a ye sɛgɛ da Katikaw ka dugukolo ko la o kuma o cɔ sɛbɛkɔrɔ maanalen don ko in kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dugukolo lɛgɛtari 339 i k'a dɔn o de bɛɛ lajɛlen ye sɛnɛkɛforo ye kamila dugudenw cɔ a la nka a bɛ donni min na i ko bi a kɔni kɛlen don kumaniɲani bayiw ma sabula maa o maa bɛ yen ni yɔrɔ in b'i ka foro la a tɛ si e la ka sɛnɛ kɛ a tɛ si e la ka nakɔ k'a kɔnɔ yɔrɔ fiyɛfiyɛ dagalen bɛ yen wa a ko ɲaamilen don min ye Tubanakaw ko sa olu kɔni bɛ kamanaga daden de la o kuma o ko ni préfet min bɛ
be sisan yɛrɛ n'o ye nɔnɔbila préfet Haruna Jara o yɛrɛ de ye talifo ci o don la sa k'a fɔ finitigilaka minnu be aw ye nin ko in yɛrɛ jɔ fɔlɔ ne bɛ ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen wele o kama ale ye sema maaw wele min ye k'a dɔn ka tila ka tubanakaw wele ka sigi ka fɔ k'aw ni ɲɔgɔn cɛ a t'a fɛ kɛlɛ ka bɔ nin ko in na ko ma wuli jamana la sariya de bi taama u ka fɛɛrɛ kɛ u ka sigi ka fɔ kɛ ka kow ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye walasa u bɛ se ka faamuya jɔnjɔn sɔrɔ a la cogo min na o kuma min ye k'a dɔn kunasini ni bi ni kunu karamɔgɔ Daba Tunkara o kɔni bɛ o sigi ka fɔ n'o taa ni ka seginw na fɔlɔ n'o tɛ dugudenw kɔni ye min fɔ u kɔni kɛlen don ka kangari de gosi i k'a dɔn ka ɲɛsin sema maaw ma u ka dugukolo u k'a segin u ma joona joona i k'a dɔn k'u tɛ kɛlɛ fɛ u tɛ woyɔ fɛ ka tila k'o wele kelen da ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa Bandaw n'a ka jama i k'a dɔn ko Bandaw ko a ye sɛnɛkɛla ye ale welela a ka foro la ka na bila jamana kunna o kuma dekun mun bɛ sɛnɛkɛla kan kabi lawalela ka taa sɛnɛkɛla ka foro bɔsi a la karamɔgɔ Daba Tunkara ko a ka gɛlɛn k'u bɛ fɛn dɔ ɲini bi a bɛ fɔ min ma droit coutumier laadala aw faw sigira yɔrɔ min na u ye dugukolo min b'u bolo sariya jɔnjɔ ka b'o la ka dugukolo bila u ka bila la n'o tɛ k'a kɛ i bɛ ci kɛ yɔrɔ la san 100 caman dɔ ma wuli ka ban o bɛ sin ka taa bɔsi de la ka sin ka tubabukan dɔw fɔ ten tubabukan minnu yɛrɛ bɛ yen maa tɛ kun ni ju dɔw la k'o ka gɛlɛn kunnafoni filɛ an ye min mɔ indicateur kɔnɔ Hadama Jabate ale y'a fasiri Amadou Konare n ye san dankɛ kiri la kiri jarana kiri kɛ bali ka fisa ye Amadou Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau min ye Abdurahmani Jamutɛnɛ nin y'a ka fasiri ye araba tɛmɛnen janvier kalo tile 19 san 2021 directeur technique centre de santé dugu min n'u k'a ma ko Bura dɔgɔtɔrɔkɛ min bɛ a tɔgɔ de ko Yusufu Male u y'a bɔnɛ a nin na Amadou Konare nin kɛra dusu tiɲɛ da ye i k'a dɔn awa min ye Bura ye ka taama ka bɔ duguba kɔnɔ ka taa fo awa i k'a dɔn nin dugu ja la ka taa furakɛli damanda ani hadamaden ni kisili i k'a dɔn awa u taara fa sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ Male faale ka na bila bila gendarmew kɔni ani lakana tigilamɔgɔw bɛ wuli ka jɔ la lamini bɛɛ lajɛlen na min bɛ se k'a to faabaw bɛ dɔn cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn awa tile 2 in na ɲɛ bɛ ɲini ka sɔrɔ sabula min ye Yusufu Male dɔgɔtɔrɔ Yusufu Male a faba minnu y'a fa Bura i k'a dɔn tɛgɛ dara maa 7 kan yɔrɔ so o mara la sɛbɛnnikɛla ko maa 7 kɔni minɛna maa 2 kɔni bɛ yen olu yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔ ye sɔmin kelen don k'a fɔ a n'olu bɛɛ lajɛlen jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i k'a dɔn kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛ ma fɔ ka tɛmɛ nin kan maa 7 kɔni minɛna 2 kɔni a n'olu gɛrɛlen tun ɲɔgɔn na olu kun ye dɔgɔtɔrɔ ye a ko nin ko in kɛ fɔlɔdama ka n'a bila bila min ye dɔgɔtɔrɔw ye Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na olu bɛ wuli ka jɔ la u ye kangari da kɛ ni min filɛ nin ye f'a ɲɛ ka ɲini ordre des médecins conseil national de l'ordre des médecins du Mali olu ye welewele da kɛ welewele da min kɛra février kalo tile 21 tɛmɛnen u y'a jira k'a fɔ nin ye ko ye min jɛ ka jugu kosɛbɛ nin kɔni a i k'a dɔn nin ye jamana ci kuma de ye dɔgɔtɔrɔkɛ ka taa fa a ka cakɛda la o kuma u bɛ min wajibi jamana kan o de ye sɛgɛsɛgɛli barika ka bonya min ni min bɛ nin ko in na fɔ a to a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka dɔn sɛbɛnnikɛla ko dɔgɔtɔrɔw kɔni y'u ka karida kɛ gendarmew fana bɛ cɛsiri la u ye maa 7 kɔni minɛ ka ban somin kelen don ni maa 7 la i k'a dɔn a min ye dɔgɔtɔrɔ Male a fabaw ninnu bɛ sɔrɔ a la sɛbɛnnikɛla ko médecin 2 i k'a dɔn o bɛ maa 7 minɛnen na somin kelen don ninnu bɛɛ lajɛlen ni dɔgɔtɔrɔ Male yɛrɛ jɛra ni ka baara kɛ kunnafoni kɔni y'o jira tɔw ma fɔ a kɛra kɛcogo min na u ma fɔ sɛbɛnnikɛla min ye Abdurahmani Jamutɛnɛ gendarmew kɔni b'u ka sɛgɛsɛgɛli k'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan a ko kɛra kun min na min ni min b'a ko la a bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka se ka dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la tabarikala baara banna o bita banna o e ka sɛbɛn banna pewu Amadou Konare waati n'a ka waati ma se bita an b'a bila yan i k'a dɔn nɛgɛw kɛrɛfɛ Mamutu Suruni i k'a dɔn e ni ne 2 tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na surafana t'o ma dusu na sa i bɛ kɛ nin gafe kelen kan ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an b'i ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ ni olu lakali Mamutu baara ɲɛna wa assalam